الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. عباد الله، ما خلق الله الخلق ليتقوى بهم من ضعف ولا ليتعزز بهم من ذلة ولا ليستكثر بهم من قلة، فهو المنعم المتفضل وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. خلقهم لعبادته وطاعته ليعبدوه ولا يشركوا به شيئا. واستمعوا لقوله تعالى وأنصتوا وتدبروا حيث قال: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. وعن عبد الرحمن بن أبي بكرة رضي الله عنهما قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور أو قول الزور. فما زال يكررهما حتى قلنا ليته سكت. رواه البخاري ومسلم، وهذا لفظ مسلم. الحمد لله تنبع عليه أما لفك تنكا ولمن دون كعلى بركة تنبع عليه. ألمي لم يتخذ ولدا، ألم الدين من الدين تعرف، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له شريك في الملك. فرنغفوي مكي على لا فما يلا الله تعالى كم بسيا فرنغانتي على لا كم بسيا.
ولم يكن له ولي من الذل بشيون دي على لك ودغيا دولا لا فوت على لا كو بشيون بالا كادمك بو لا فوينا وتي على لا عليه نمجموني كانوا نفاير لمي ni Qur'an kuma kai ay alkira ya maru ko kuma o alaysa wa kabbirhu takbira kika ala bunya ninga bunya fo yere la kuy bunya fo te misafe ala ka bu fe be akorota be fe be adafa be fe be laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir fo te kuma ala shuku ambishire ya kurokura wa alaka kilibadiyaka wahdahu ala kilindu la sharika lah farangati ala lah lahu almulku marayatai wa lahu alhamdu tanuba alayhi wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi sibai fabkalika alladhi sifafala وكوكا شيريا كروكرويا على كركا تشيدياكا صلى الله عليه وآله وسلم ككشن نما تشامين على فاكو جيدا على كركا ناس مغو أنا كصحابة أني ما سونا كتوان في شينغا فكتا سيدو كل ملكين أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله في دينكم اتقوا الله في أنفسكم اتقوا الله في الله أيسرى علي أي ركونا أيسرى علي على كان دينينا أيسرى علي علي الله عليك علي على جنفر الله على فا كانت في كتاي مغولا ما من بنا بنويل القيامة كنك كبلو ويل كهلك ويل كافو لفرتر در على فافي لفرتر على كهكلا فرتر على كدونا كانت في كي أفو بولا إسرائيل أنا توكا مولامي كاكي كوم إسلامي تلونجي كاكي كوم أمبي تشاتري بودلا إنه لقول فصل وما هو بالهزل أسلامي أكما لا قرة لي أدل تيروك كنتي نوي قرآن آية نوي قرآن كنكموي على قرآن ما إنه لقول فصل كو إكاد دون قرآن فرافاسيا كما كوني شيء كما كون دو كما سبب غير كله دو يوغا وما هو بالهزل قرآن تما كسجا كاي قرآن تتلونغ كاي أسلامي تين ديني سبب ديني دو أني بفهم فينا على يو بدلا على كودي كما فهم فين بامبلو على يو بدي أما أبطل كما لا تلعبوا بدينكم أكنت لونجا كاكا ديننا سكن نسران بماليتا تابولين أم بسران منكا عليك نار من دا ما تاما يوبرجا لا تتخذوا آيات الله هزوا أكن عليك آية من كوكتلون يلون كوكي يلكلون indina yesebede ni bala kala isebela ni migwa tala fa'arid 'an jahilin tichife wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama ko dombalu da dombalu ma shi dombalu ma mununtu yere kalama jela tikela ko ni olu kumana mu'minin mo fe nu yuka kono shuto mo kawndamne qalu
salaman anw dɛmɛ tɔ don anw da ye foli ye. Adamaden tɛ kuma bɛɛ lamɛn, adamaden tɛ jigin tugu kuma bɛɛ nɔfɛ. E yɛrɛ b'i ka commerce la kumaw bɛ yen e t'i tulo yɛrɛ don olu kɔrɔ. E b'i ka baara da la kumaw bɛ yen i t'i sogo la n'o ye i ka baara la, e ci ka ca o ma o tɛ sɛbɛ kuma ye e t'o dun i ka baara yɛrɛ kɔrɔ. Mun y'a to anw bɛ kɛ ka kuma lankolon bɛɛ don an ka diinɛ kɔrɔ? Mun y'a to anw bɛ kɛ ka silamɛya yɛlɛma k'a kɛ komi tulonkɛ tulonkɛ? A ye to an ka siran Ala ɲɛ k'a dɔn an bɛ fɛn o fɛn miiri Ala ko ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan. An bɛ fɛn o fɛn jɔrɔ, an bɛ fɛn o fɛn hami lahara ko la a ka gɛlɛn ka tɛmɛ o bɛɛ kan. Wallahi a wasara adamaden bɛɛ jɔrɔlan ye ni k'i hami k'i se i dan na. Mun i t'a dɔn min b'i ɲɛ wa n'i taara bila o la yen dɛmɛbaa wɛrɛ t'i la Ala kɔ. Bali i kibaru yɛrɛ tɛ se ka segin ka n'i dɔnbaw ni teriw ni sigiɲɔgɔnw ni balimaw ma. Maa o maa mana tile yɛrɛ la kaburu kɔnɔ don min na e kelen de bɛ ko in na sa fo ka taa se n'i ye bɔda sɔrɔ ka don alijinɛ kɔnɔ wali n'i donna jahanama kɔnɔ i ni maa si tɛ bilen. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ko mɔgɔw ka fɛsɛfɛsɛli kuma surunyana u la kaba ni Ala kan ye kaba Ala kira tile la ko wahum o mɔgɔ kelenw de filɛ fi ghaflatin u bɛ ɲinɛ na mu'riduna u kɔ don bɛ ka bɔ lahara ma. An bɛ kɛlɛ la mun nɔfɛ yan ni diɲɛ ko tɛ? Kɛlɛ bɛ ko minnu nɔfɛ yan lahara kow de don wa? Ala bato kow don wa? Yana an k'an yɛrɛ kɔnɔna fili ka to k'a kɛ komi nin dɔ ko a bɛ daga dɔ ko a ti daga. Kana taa ten dɛ, kɛ maa ɲɛnama ye min bɛ daga i bɛ n'o dɔn sisan, min ti daga i b'o dɔn. Ala ye maa o maa dilan ngalana makana o to yen fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. N'a sɔrɔ ko Ala kun ti maa kiiri f'a ka sɔrɔ i sigira kilasi de kɔnɔ ka kalan, f'a ka sɔrɔ i sigira karamɔgɔw de kɔrɔ ka kalan la, n'o tun kɛra cidenw ka cidenya a ɲɛ bɛ sin maa minnu ma o tun bɛ dɔgɔya kosɛbɛ dɛ. Tuma bɛɛ cidenw bɛ ci kana jamakuluw de ma, maa minnu maa fiyɛ bɛɛ b'u la wa kuma caman a kalanbali de ka ca a kalannen nka Ala ko ɲɛ bɛ f'u ye u b'a faamu. Ka d'a kan Ala ti jɔn dɔnyɔ, Ala ye jɔnw lamin kɛ tiɲɛ ni kalo wolomana a y'o kɛ bɛɛ la. Maa o maa ni fa t'i la i tɛ lagalagatɔ ye. Ni maa fila bɛ kɛ ka ɲɔgɔn sama tiɲɛ ni kalo dɔn min na o wolomala o siri in tɛ kilasi kɔnɔ kalan na, o siri in tɛ arabukan mɛn na, o siri in tɛ tubabukan mɛn na. Ni i ye hakilima ye, n'i ye analyse dɔ kɛ hakili min b'i la n'a bɛ baara kɛ fa t'i la i tɛ lagalagatɔ ye. I b'a fila ka laɲini faamu. Kuma fɔla fila ye nin ka laɲini ye min ye ani nin ka laɲini ye min ye kodɔnna man ka fili o ma. Ni i ma se k'o woloma o kɔrɔ ye ko halalu bɛ e ka adamadenya yɛrɛ de la. E yɛrɛ ka adamadenya dɔnni min Ala y'o di adamadenw ma e ka o kɔni o sɛbɛkɔrɔ nagasira. I kɛra maa fakonen ye, i kɛra maa lafulen ye, i kɛra maa jasilen ye, i nagasira. Wa ayyuna yarda bi dhalik. An jɔnni bɛ jɛni ni mankutu ninnu ye nka bi an y'an yɛrɛ kɛ maa fu ye ka kɛ maa fusufasa ye. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa fila ma deli ka ɲɔgɔn sɔsɔ ko minnu na sɔsɔli b'o de la Mali la yan. I bɛ diɲɛ bɛɛ yaala kabi Ala k'i da a ye mɔgɔw ɲininka maa minnu ye jamana 100 ni jamana 60 ni jamana 80 yaala u bɛ Mali la yan a y'u ɲininka. Silamɛya kunkan maa fila ma deli ka ɲɔgɔn sama min na Mali de la yan o de daminɛ bɛ Mali la yan. Fɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan yan. Fɛnw ma se ka woloma ka bɔ ɲɔgɔn na bilen yɛrɛ. fattaqullaha fi dinikum a ye siran Ala ɲɛ a ka diinɛ la. A y'a cogo dɔn, a y'a farati, yan ye tile fila kɛ yɔrɔ ye dɛ. U mana nege cogo o cogo ka diɲɛ masiri a ɲɛ kɔrɔ,
umara nige chugo ka dieta ka yanga ubike ga fe munun jira awla koye ala koye ko de koroy ko ala bi fe koye sago soroy koye dunga soroy koye nyetaye ani je kun la kunyo de konye ko de nyetaye ne ni fo mbise ga ka fo pano koroy ko kiraw kwanta kira la gwanzan luma fo isoro kira shite min de la pay halin daga so soro ka budi otey hala kira laba bi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atlila halin daga so o man na atlila amake waso ni fe bi kira mushiye anyena umaka atlere la opmaningo nango ko asoroli bongusaya nyonyi amake min lela ya do ombe kapsa o isade amanna dukolo ko ka min lere la fiew mathalan telephone ko tile ko ngara karinya nanga a sura korola ka ba ere ma fem mara sara oni amake min lela fiew re ado ni bana bo do nyew ambage ga waso ni fenna ga shile munu yebbi hali alama son kiraw kuyi kadda yalla funa jashika ala yoro taka kuma in korote adama ya tanyi adama dum reka yilla ko ne be ka ko dilla bushi kella kuma koroto yo nga ani ala ko de tenyo nyesraka atikika ala ko daluye atikika ala jonyuma ya daluye ini kafiru be da makakana kafirin islame be da makaka jiye kula ala be karife de ni be ala ko sebela mana o mana keki to chugo la hal ni mulukule daledo ni ala be yon fe i here ka bo jiye mara masake wi mun be yala la qur'an e mi fo awye ko yinde amba ina ala fe ka balo ni de ka kasaka ala je de ta to ma kwa ngana to aka malaka o wasarau ayen kala ya shi chama akwai tugo do jena ametote walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin ya sabati yoro do nga sabati yoro kuma wati jande mustaqarr sabati linimbaye bayna kray men bayna kray ila hin kata sesanganima na mani kanim kuma infam ala yere kudi jon la kuna ako wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun billahi alaykum iskalu jmain ben jmaina nin jmain korof la balawa tafam la balawa ambla me mungama odenye fotofle adama na dumbla la yan mwere mingama odenye fotofle alafi kadaka nini nyere kuma fo ay akunga kan ma haklima kilingile be ki sigi ki yere yininga ne ko nere de be je kono ya munade annaku ye muyeya nga ala mo kumba twana amambla yere yininga yere laula ayre yo nyefo ako wa ma khalaqtul jinna ne majina udla wal insa ani adama de adama na de ne mudla foi kama illa liya'budun fu kana ala batu dama dila kun wara foi tu la kabla du ko ko kha o kana ala batu ay ma to fo kan no boala ako ma uridu minhum min rizq ne ala magarske yinu fe o koroyti adama de be fon fa yini ka soro be de to ko garske ne mu blaw ko fu yini ka ne ala ma kuma korode ma uridu minhum min rizq ne ala ma ayini adama de ni jine fe ko fu yini ka ne ala ma ulu yere no bolo fe umbe ne ala tay fembe ma bolo ka di ala ma muitay ni blamba kuna de yani ta kuma ci wama uridu an yut'imun
ala ka faamaya ni faamaya to tɛ kelen ye aw bɛ faama minnu nome aw de b'u dumuni aw de b'u fɛɛrɛ bɔ aw de b'u ka siyɔrɔ sara aw de b'u ka déplacement sara u mago min bɛ aw la aw mago o t'u la a ko nka ne b'a ɲini k'u bɛ dumuni ɲini ka di ne ala ma dɛ ni kuma fɔcogo de don ka nɔgɔ bɔ a la hali lagalagatɔ k'a faamu ala ye kuma in fɔ o fɔcogo de la wa ma uridu an yut'imun ma ɲini u fɛ k'u bɛ ne ala dumuni ti dumuni ɲini ka duma ti foyi ɲini ka den mago foyi t'u la inna allaha la ghaniyyun 'anil 'alamin ala karilen don a ka danfɛn bɛɛ ma a ye fɛn o fɛn dilan a karin b'a bɛɛ ma ɔ ma garisɛgɛ ɲini u fɛ u ti mago ɲɛ ni ala ye ala ma dan o ma dɛ a ko wa u tɛ garisɛgɛ di u yɛrɛ fana ma koyi u yɛrɛ ka garisɛgɛ ko o t'u bolo inna allaha huwa ar-razzaq k'i k'a dɔn ala de ye garisɛgɛkɛla yɛrɛ yɛrɛ ye garisɛgɛkɛla yɛrɛ yɛrɛ an ŋana k'o ye ala de ye dhul quwwatil matin fanga bolo gwɛlɛ tigi ye ala ye ne b'a ka aya dama de kɔrɔ fɔ ne ka fara n ka foyi tɛ nin na e ka nin kuma ninnu a n'anw bɛ ko minnu na bi e k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ i k'a lajɛ ta maa min ye kuma in fasari o ko a ko nin kuma in kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ma khalaqa allahu al-khalqa liyataqawwa bihim min da'fin ko Allah ta'ala ma jɔnw dilan ma dafɛnw dilan walasa ka fanga dɔ di a yɛrɛ ma ka bɔ laafu dɔ la laafu dɔ tɛ ala la ko a y'anw dilan ko an bɛ kɛ sababu ye ka fanga d'a ma anw bɛ yen o an de ye o ala bɛ yen an nana ala ka faamaya sɔrɔ hakɛ min na anw bɛ yen ma foyi far'o kan n'anw bɔra yen o tɛ foyi b'o la i n'o ka da i n'o ka wuli o y'a fɔlɔ ye wala liyata'azzaza bihim min dhillah ala m'an dilan k'a fɔ ko a bɛ bonya de ɲini ni an ye komi faamatɔw ka bonya sirin bɛ u ka jamanaden caya na u ka jamana nafolo la cogo min na ko an dilan kun t'o ye fila wala liyastakthira bihim min qillah ala m'an dilan k'a b'a yɛrɛ caya ni an ye ala mago t'o la e b'a ɲini ka denw sɔrɔ i den ka caya o bɛ kɛ fanga ye i ye i b'a ɲini ka dɔnbaw ka caya i nɔfɛmaw ka caya walasa o ka kɛ fanga ye i ye ko ala m'an dilan ka cayali ɲini kama bal huwa al-mun'imu ale de ye nɛɛmakɛla ye al-mutafaddil min fisamandiyara a ka jɔnw ma ale yɛrɛ de ye fisamandiya bɔ a yɛrɛ yɔrɔ k'an dilan min fadlihi k'an sɔn min fadlihi k'an bila ɲɛnamaya la yan an mago bɛ fɛn o fɛn na k'o bɛɛ di an ma min fadlihi an ɲɛ bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la wa ma bikum min ni'ma fa min Allah hɛrɛ o hɛrɛ bɛ jɔn bolo ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم على ديف سمان ديتكي أبات لا جولا جومي كداي أين دلالي من فضله وبرا على كف سمان ديال من جا ولا سيكاد لا فوي يمون دي ولا سيكاد لا فوي ibi kika consommation min ke dugu kolo ko kaya ebe mun di o jurula ko bo sara foyi وهو القاهر فوق عباده وعليه كربل مساي أكجونغا وهو الحكيم الخبير قدوم مسادو كبارو يا مسادو تنبول بكي آيين تفسير كما العدم دون خلقهم عيود لعبادته وطاعته لا غير ذلك ألا يان لا أبتولي أكي أمركم لبتولي أبانا وأبتولي أنا فابي سيغاون دما أتفوي فرع لك ليعبدوه ولا يشركوا به أنا على بطو أنا فوي فرع لك آية ولا فلكو كما سنجلا على كو أناني آية لمن كأن لهم مدى أفي كتدبروا كألا نويكي حكلي سبكورو جغبو آية كورولا ألكو واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وعي الله تعالى بتو أكنا فوي فرع لك فلا فرع لك يا ويفلي أتفتي فلا هل يكلم فرعك وفرع حرامي كان فوي دي فرعك ولا تشركوا به شيئا